to kan mo amni so nage kanya seki sanganya pla tangu sira enfin wati gel kan mo uflene Suleiman Jabatika motubala somalena wati ge kan mo banga somalena kuna foni la sewati okofo awi bakuruba kuna fonula ba awladuna ka fo malika risiko kuma ka fo ko risukana malila akuma soko tiara kusebe kefe kunafunu beka kunafunu dodi kunafunu ni kunafunu dakika baute foro amala dunia kafa kon kelembe kusebe ka pransi kon sebe ko joro biwatina o mali gouvernement uye shara do takunu shara mino be talike FMino école de l'armée malienne ko ka école sojo musagambe do la ftijo formulaire fla anakunga pena kadaka ko mali kelece do munu kumbe kalana wolu kanga do mali la kile flaina Burkina Faso abe fo kabo bene kado Burkina essence fela do no station tu wolu kumbe to ka jari kala wolu koni son tagila ko wolu chamam na kunu ma bi wolu fla ani fla boyongo tegekara wolu la ngene yanga somalaina donc waru bakurubawe longo wami ni karim sebe na la si awma lambe do ngala ka mali kwerola ambe awla hakato ni jego kwerola ambe awla do ka fo fami no yi kalami kera kunu ni akalam kera radio sababu ere barakala kunaya ani ton sababu mini wulu kera kuka ton to da radio sababu la kalami kera kunu akalam kumbe talike ngeta barawla kala belageni konu kunchele ambe ala donia ka fo benkera mina we ka fo radio sababu kan tabulu wera tamini koralen tikele kadaka projet mi sorola o projet kara sababu ye ni ala kodona kosobe ali almanjamana kan almanjamana ye jekulu mimbla kani projet mbla 5 ans o ye langi dowere ke mawfe o dangte dowere radio sababu kan laje ka tabulu yelama ne ya so jekulu be no club de couture ni oye musu kofolo nga tonye ko yali jekulu were be mi be ngesi radio were tiru mawa o tatkala mala dunya kafa o dunya so kama o ya so jekulu be ambulo mi club d'auditeur wi o nyama ya bi kal palembe mamna betal ke draman san wala kajulo ko fin wala andana kafo draman sanugo akala je ka tonde fempe niwe radio sababu kan bawe o ko ka atongulu sigi wala sa ton imse ka sababu bay ka bara chaman bla asenga alene ton sababu o pale nyonga ani ton teru ko okanga alaje ka lajere keni radio sababu ye wati no wati wala jere be bule feminga ko okana to kuma bete ka foko radio tabulu kan fi chaman beke radio la ni radio la malaw tu yerema ko fienti boala o satkela ko anyinendo draman sanugo fe akala je ka tondo panionga ka lajere me talike ka radio kuna funduma radio rebe barake lere hakam gono mini mimbe kuma watimina o abela me watimina wolo fana mena lame kamune fo ko kasi ka foge ko baraw ubuluda adabara min kama ko fiye caman bege radio la maw ba fo don ko radio tabulu kan o ya soro o tabulu mai anana ka fo baram dala senga ko ka anyini munu befe ka etogo dinin toina ko o ka draman sanu ka nemuro ngini ka wele wala sa ale fanam sega papier sebe daele sebe mini belagile togo be kaka wala akachala fi yani 2022 janvier kalo ka ta février kalo la ko o lagere bakanga ke isegwaya wala utara nala makolega mi octobre kaloyi mi kalo mbena gesisa o clé shaking o ni tamana kelen kanga sikana enfin zegwa wala sanoche ayindandu damano sanugo fe akala ge no baka tona ka kesebe kabla wanu bena nyoye domina ambala dina ka foko farewteke angoni afo ka fo kalo ukala gerebe ke kalo kle duru maladona ka fo satkala o lagere mino kanga buluda ne la sirkule ka sanga radio tabulu krawma kadaka ko jemban manga jegulu chamambe
olu mako bɛ jɛkulu kofɔlen na ka tɛmɛ radio kumalaw yɛrɛ kan. O lajɛrɛ kɛra kunungo an fɛ yan Zegwa. O lajɛrɛ bannen kɔfɛ ni kunnafoni de dira. N'o tɛ kunungo sɔgɔmada ka daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 8 fo ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 16 ma. Muso min n'o ye tɔn sababu tɔnmuso ye, olu ye kɔni tile ban kalan na yan kunungo. A kun cɛra hɛrɛ ani bade la. Mali kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ni o ye mercenaire ko kuma min fɔra ko kan ka na Mali la. A nana ye k'a fɔ kunnafoni kɔni jɛra kan k'a fɔ mercenaires tɛ ka d'a kan mercenaire ye fɛn min n'a sɔrɔ o nana bi jamana kan ka jamana kɛlɛ. Ko nka ni jamana ɲɛmaw walima jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ nana bɛn a ma k'a fɔ ko gɛlɛya min b'an kan, gɛlɛya in fura sɔrɔ dɔ ye, a sera ɲuman sɔrɔ dɔ ye min ka maa wɛrɛ ɲini minnu bɛ se ka na an bɔ nin degun kɔnɔ. Misali la ko n'a y'a sɔrɔ Faransi ani a jamana tɔw faralen bɛ ɲɔgɔn kan san 8 bɔɲɔgɔnko bɛ Mali la yan, ni a ma ɲɛ fura dun n'i y'a jateminɛ k'a fɔ fura bɛ Faransi bolo nin cogo in na, fura jɔnjɔn tɛ Faransi bolo nin cogo in na min bɛ se ka ma hakili sigi k'a fɔ ko fɛn min n'o ye kɛlɛ in a bɛna ban sisan. Ka d'a kan Florence Parly ale min n'ale ye Faransikaw ka minisiri ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔdasiw ka lahalaw ma, ale yɛrɛ bɔra yan la fila in na. Jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ yan, jamana lakanaba min bɛ yan MINUSMA tɔgɔ la, ka na Faransi tɔgɔ la, ka na G5 Sahel tɔgɔ la, a bɛ nin kɛlɛ jɔ cɛ 30,000 n'a kunkanfɛn na. O bɛɛ lajɛlen n'a taw ta. Florence Parly ale nana jira k'a fɔ ko jamana wɛrɛw bɛna fara kokura ni lakanaba ninnu kan. O b'a yira k'a fɔ ko ninnu kɔni bɛ yan olu kɔni dɛsɛra walima ko hakilina wɛrɛ bɛ ko ninnu na. Wa a dun kunnafoni minnu bɛ yen bi a jirala k'a fɔ sɔrɔdasi ninnu bɛ jɔyɔrɔ min na k'a fɔ ko o bɛna bɔ o kan a ka ca Ala fɛ gɛlɛya b'a la. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ Florence Parly ka nali la o don ko a ye kuma caman fɔ, a ye fɛn fɛn fɔ, a nana ye k'a fɔ colonel Sadio Kamara a ma fɔ hun a ma fɔ han. N'a dun gɛlɛla k'a fɔ Faransi kunnafonidilaw olu sigilen bɛ yan Faransi ka baara de kama ko olu bɛ ka kumaw lase kuma minnu ne o ma bɔ Sadio Kamara da, a ma bɔ sɔrɔdasi kelen ci da Mali la yan. O siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ a laban ye min ye, an ka denmisɛnnin kofɔli minnu n'olu tun bɛ Rusi jamana kan o dongo olu seginni waati a bɛ i n'a fɔ sera ka d'a kan colonel Assimi Goïta a y'a lase a ka laseli kɛnɛ kan o dongo k'a jira k'a fɔ n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ fɛn min aéronef kelen ko aéronef dɔw sanna, o aéronef dɔw sanni ko o laban bɛ tali kɛ kosɛbɛ lakanako la Mali la yan. Nin ko in kɛlen bɛ ka Faransi kɔni sɛbɛkɔrɔ degun ko kura Tchadkaw olu ye laseli kɛ Tchad jamana ɲɛma ko mercenaires man ka na Mali la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Mahamadu Idriss Déby a ye nin kunnafoni di ko olu kɔni ka nali Mali la k'a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ye nin faamu 22 don tilelafana dunnen kɔfɛ Adama Ben Jara n'a bɛ ma ko Adama le cerveau ale ni yɛrɛwolotɔn o ye maa wele ka taa place de l'indépendance sanfɛ a kɛra jamako dan ye wa hakilina fila t'u la Rusikan na ko Faransi ka taa. N'i ye nin kunnafoni lajɛ i b'a ye k'a fɔ kunnafoni nin si Faransi da ma don nin kelen si la, n'o tɛ hakilina jiginna tuma min na ni Ibrahim Boubacar Keïta ale tun bɛ jamana ɲɛmaaya la, jama kelen mun bɔra ka Ibrahim Boubacar Keïta gɛn ko minnu bɔra 22 don n'a ma caya n'o ye k'a tɛ dɛsɛ o ma. Nka Faransi da tɛ se ma ka da ka Faransi kunnafonidilaw olu kɔni nana dɔrɔn ka na Faransi ka baara de kɛ fɛn fɛn bɛ se ka lebu se Faransi ma walima fɛn fɛn d'a ma di Faransi la olu dati dɔw la o bɛ pɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka don adamadenw ni hakili cɛ ko n'o tɛ jama min bɔra 22 don ka laɲini kɛ ko Faransi ka bɔ jamana in kan o de barika ka bon kosɛbɛ. Mali CNT n'o ye jɛkulu min sigilen bɛ député bulon o yɔrɔ olu jɔyɔrɔ pali kama n b'a ladɔnniya k'a fɔ olu ye lajɛrɛ kɛ, o lajɛrɛ ni o ye tɔgɔnɔ bila kɛ gafe la kunun ko ka yamaruya di colonel Assimi Goïta ye laɲini min kɛ o don n'a y'a jira k'a fɔ lakɔliso dɔ bɛna jɔ sɔrɔdasiw tɔgɔ la, o lakɔliso kofɔlen ko o votera ka kunun maa min tun b'a kɛnɛ kan fɛn min n'o ye député min tun b'a kɛnɛ kan CNT tɔgɔ la maa min votera sariya fɛ maa 120 maa kelen ko olu sen t'a la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o baara min kɛra kunun ko kɛra sababu ye ni ka yamaruya di ekɔliso kofɔlen ka a dilan teliya la. O b'a jira fana k'a fɔ an ka kalanden minnu bɛ jamana kɔ kan
ko olu fana na kuma sera Mali la siratigɛ la ko nin so kofɔlen bɛ kɛ sababuba ye joona ka maaw fara ɲɔgɔn kan maa minnu ni olu ye kɛlɛcɛw ye o bɛɛ n'a la fana ko ka jibundo dɔ labɛn jibundo min n'a musaka bɛ ti jɔ miliyari 5 bɔɲɔngo la wa k'a bɛ sara a wari bɛ sara san 30 kɔnɔna na maa min y'a di o kɛra Norvège de ye ko olu ye i bolo don kunna ka bɔ ni a nafolo kofɔlen ye maa sabanan o minɛna kunu fana n'o bɛ tali kɛ Mamadu Kamara la hakilina jiginna Mamadu Kamara tun ye maa ye ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita o kɛrɛfɛ maaba kun don tuma min na n'o tun bɛ jamana ɲɛmaaya la a tun bɛ minisiri jɔyɔrɔ la ka da a tun bɛ sara min ta a tun bɛ hukumu kɔnɔna na ko o ni minisiri bɛɛ lajɛlen ye kelen ale ka waatiw la fɛn min n'o ye avion sanko kuma min bɛ sen na ko ale tɔgɔ b'a la ani maramafɛn minnu sanna o waati sɔrɔdasiw ka fɛn minnu sanna o waati ko Mamadu Kamara waati la o y'a sɔrɔ ale bɛ nin jɔyɔrɔ kofɔlen in na an nana ye k'a fɔ nafolo caman tora o yɔrɔ kofɔlen na miliyari 450 a n'a kunkanfɛ ko de tora nin furancɛ in na kɛra sababu ye ni kiribulon tigilamaw olu kɔni ye wele se Mamadu Kamara ma kunu ɲininkali kɛra a la ko o y'a kɛ bolokɔrɔmaa ye fɔlɔ ko a laban o bɛna ɲininkali wɛrɛ tɛngu a la ale kɔni sira kasobon na kunu Burkina Faso an bɛ nin bɛɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Burkina Faso kaw olu tun bɛ labɛn na fɛn min ni o ye bɛɛ lajɛlen ni hakili minnu ni u hakili don an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ olu fana bɛ sanni feere la k'a di n'o jadikɛlaw terrorisiw ma ko essence a bɛ bɔ Benin ka don Burkina a bɛ ni muguliba ninnu bɔra Burkina Faso nɛgɛ kanɲɛ 10 waati 10 heures o bɛ kunda frontière kofɔlen in kan o bɛ bɔ Benin fo nɛgɛ kanɲɛ 2 2 heures du matin ka na nɛgɛ kanɲɛ 3 la n'u bɔra sani ka su janfa sani ka dugu jɛ e bɛ taa sɔrɔ u ka dépôt bɛɛ lajɛlen citerne bɛɛ lajɛlen bidelen don wa ko maa 72 o de minɛna senfɛ kunu o laseli kɛlen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin bɛ kɛ sababuba fana ye sababu min ni a bɛ kɛ sababu ye n'a y'a sɔrɔ essence minnu tun bɛ taa di terrorisiw ma ko kɔni k'a fɔ de ko b'a sɔrɔ tile 2 in na ko o kɔni kuma tɛ kɛ bɛ nin bɛɛ la adamadenw bɛɛ bɔnɛ ni na don o don n'a fɔra ko dɔw bɛ jamana kɔnɔ minnu balo bɛ nin ko in na o de kɛlen bɛ ka maa caman dabali ban an bɛ waati min na Charles Konanbani ale kɔni tanyana o don Faransi l'Américain ka dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ Faransi an b'a ladɔnniya k'a fɔ Charles Konanbani ale ka kalifa min na nin yɔrɔ kofɔlen in na a su nana kunungo an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɔni kɛlen bɛ ka waati wɛrɛ boloda waati min n'o bɛ ɲɛsin a ka suturaliw ma Algérikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Algérie ni Maroc ka kɛlɛ a bɛ ka juguya ka taa fɛ don o don ka da kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Algérie y'a yira kunun ko ka bɔ kunungo la k'u ta fɛ bilen Maroc avion kelen ka tɛmɛ Algérie sanfɛ ko o kɛlen bɛ k'u ka yɔrɔ sanfɛla ko k'o kunbaniya Maroc ma o Maroc fana ma fɛn fɔ nin ko in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛlen bɛ maaw sɛgɛn ko bayi bi i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na Faransi ni l'Américain ka fɔ ɲɔgɔn kɔ a ko gɛlɛyara kosɛbɛ Faransi bolo ka da kan tuma min na ni Norvège Australie y'a kɛ to ɲini Australie tuma min na ni olu kɔni tun ye bɛnkan sɛbɛn o ni Faransi cɛ ko ka avion di Norvège Australie ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o avion kofɔlen bɛɛ ma kɛ o sanni feere la o ko o taara k'o di l'Américain ma o ma bɛn Faransi ma l'Américain y'a ja k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen de ka hɛrɛ ɲini yɔrɔ ko Faransi ka hakili to ko dɔw la ani kuma dɔw la ko kuma kojuguya o man ɲi ka da kan ko fɛn wɛrɛ bɛ l'Américain ni Faransi cɛ min ni nin n'a ɲɔgɔnnaw tɛ kelen ye ko ni a ma hakili to a yɛrɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye ka na ni ko caman b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛɛ lajɛlen dabila Ablaye Diop n'o ye Mali minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma ale ye taama kɛ ka taa ONU na tile 2 in na ani l'Amérique jamana u kumana kosɛbɛ ani jamana ɲɛmaa minnu kumana tile 2 in na yɔrɔ kofɔlen in na a bɛ jɔ jamana 7 bɔɲɔngo la o bɛɛ y'a ja k'a fɔ ko ka tiɲɛ fɔ lakika yɛrɛ la ko Mali sɔrɔdasiw jo bɛ nin ko in na dilancogo si tun tɛ Mali la ko maaw bɛ k'a fɔ ten n'o tɛ Banque mondiale fara FMI kan olu ka juruba de bɛ Mali la wa juru bɔra yɔrɔ min o maaw k'o de filɛ ka minɛ tan ko n'o tɛ misali la o ma maa tɔgɔ bɔ ko nka dɔw minɛna salongo 2020 ko avion ko in na tuma dɔ la ko Banque mondiale nana ko kana sɛgɛsɛgɛli k'a kan o ko ma taa yɔrɔ si FMI fana nana ko ka sɛgɛsɛgɛli k'a kan ka d'a kan k'olu ka nafolo donna yɔrɔ dɔw la a ma taa yɔrɔ si
bɛɛ lajɛlen b'o kalama FMI yɛrɛ min ye Mali farafinna dɛmɛbaga jɛkuluba ye ale dara la k'a fɔ yuruguyurugu ɲɔɲalen bɛ Mali la n'a nana ye k'a fɔ jɛkulu sɔrɔ la n'o ye transition ye ko u bɛɛ bɛ ka o yuruguyurugu kɛlɛ ko o kɔni bɛ kɛ fɛrɛba ye min bɛ se ka na ni basigi jamana kɔnɔna na o la nin ma kofɔlen Ablaye Diop ani maa caman ye ɲɔgɔn ye ka hakilina caman falen falen ɲɔgɔn na tile fila in na lamɛnnikɛ jamana kan an bɛ foli d'aw ma an bɛ segin communiqué in kan an bɛ tugunikaw fɛ ala ma hinala Dawu Jabate la o ka denba bɛ Zegwa Dirisa Jabate bɛ Katiele Amadu Jabate o n'a ka denbaya bɛ Loloni Alassane Jabate bɛ Loloni Burama Jabate o n'a ka denbaya Taba Dendo Mamu Jabate Taba Dendo Jɛnɛba Jabate Taba Dendo Jelika Jabate Taba Dendo Kajatu Jabate Taba Dendo Mishata Jabate Taba Dendo Jɛnɛbu Jabate Taba Dendo Minata Jabate Taba Dendo Madu Kuyate Taba sigiɲɔgɔn don Sendu Kuyate Taba sigiɲɔgɔn don Sendu Kuyate Taba sigiɲɔgɔn don ala ma hinala la Salim Ouattara o n'a ka denbaya bɛ Zegwa ninnu ko k'u dusukun tɔlen bɛ terisa ni balimasa bɛɛ lajɛlen ladɔnniya a k'a dɔn k'a fɔ dɔw mɔmuso dɔw bamuso n'o tun ye Minata Daɲɔgɔn ye Minata Daɲɔgɔn ala ka kalifa minɛ sɔrɔ Loloni k'a si to san 80 ani san 4 sutali n'ala sɔnna o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bi selifana juma jiginnen kɔfɛ ala ma hinala Nuhu Jabate ka denbaya la ka ɲɛsin la Salim Ouattara ka d'u ma an bɛ foli d'aw ma ka fɔ a k'an bɛ sɔn an bɛ sigi communiqué kan hakɛto b'a la Salamamadu